Khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un. Aw ɲana ne Ala y'aw da kelen kelen kama wa? Aw ɲana tɛ segin ka na ne Ala ma de wa? Nin aya kɔnɔ, balimaw, Ala masa min kɔrɔtalen don, ni saya nana min ma, n'i ye kafiri de ye, i bɛ lahala min na, Ala y'a fɔ n ye. Ni saya nana min ye, hali n'i tɛ kafiri ye, mɛ n'a y'a sɔrɔ e faratula Ala kow la, Ala y'o de ka lahala fɔ n ye nin aya kɔnɔ. A kelen kelen bɛ sagili ɲini ka na diɲɛ kɔnɔ ko a bɛna fɛn dila a ye min tiɲɛ. Ni kafiri de don, ni saya nan'i ma, i b'a ɲini Ala fɛ a bɛ segin ka na diɲɛ kɔnɔ. I tun bɛ kafiriya min na, i ka bɔ a la, i ka Ala jaabi, i ka Ala ka cidenw jaabi, i ka tugu cidenw kɔ. N'a y'a sɔrɔ i tun ye silamɛ de ye, mɛ i fana faratula de, i b'a ɲini Ala k'i segin ka i nati diɲɛ kɔnɔ, min tun tiɲɛn'i bolo, i k'a récupérer k'a bila. Lali amanu salihan, min tiɲɛna n bolo n ka ɲɛnamaya la, n segin n ka na bila. Mɛ Ala y'a fɔ aya in kɔnɔ ko hadamadenw bɛ ni sagili ɲini dɛ, ko mɛ ne Ala t'u jaabi. Fala yujabuna ila al-jidal wa yawma an-nusur wa waqti al-ard ala al-jabbar. Awa, ni sagili min filɛ nin ye, n delila k'a fɔ yan, saya wagati hadamaden bɛ sagili ɲini, kiyama kɛnɛ kan hadamaden bɛ sagili ɲini ka na diɲɛ kɔnɔ. Wagati min ni hadamadenw bɛ yira Ala la, n'a bɛ kɔlɔsi, i bɛ yira Ala la, i bɛ sagili ɲini ka na diɲɛ kɔnɔ. Wagati min n'u bɛ jahanabadenw n'u olu don jahanaba kɔnɔ, u b'a kɛ lajaba, i bɛ bɔli ɲini. Nin bɛɛ bɛ kuranɛ aya. Saya wagati i bɛ sagili ɲini, an tɛmɛn'o kan. Kiyama kɛnɛ kan, i bɛ sagili ɲini ko n bɛna Ala i t'an sagi ka na diɲɛ kɔnɔ, an ka baara ɲuman kɛ ni minnu tora tɛ sɔrɔ. N'i yirala Ala la wagati min, i bɛ sagili ɲini, a tɛ sɔrɔ. Ni jahanabadenw donna jahanaba kɔnɔ, u bɛ Ala deli ka Ala wele ko Ala k'olu bɔ jahanaba kɔnɔ. Ala b'a fɔ jahanaba malikɛ ye: he, ninnu u la tunu, u jigi jahanaba jukɔrɔ ka nin kuma ɲɔgɔnya tuguni. Ukhsa'u fiha fala tukallimuni. U jigi jahanaba kɔnɔ ka nin kuma ɲɔgɔnya tuguni. Aw bɛɛ yan de bara bɔli tɛ. Wa ma hum bimukhrajin. Donc sani nin ko kan sɔrɔ, diɲɛ sagili, kiyama kɛnɛ sagili bɛ ɲini, n'i yirala Ala la, sagili bɛ ɲini, n'i bilala tasuma kɔnɔ, Ala ka nisama, sagili bɛ ɲini. Nin bɛɛ fɔri ye nin kuranna kɔnɔ. Bon, sani i ka bɔ nin diɲɛ kɔnɔ de, i t'i janto i yɛrɛ la. Awa, ni sagili kɛlɛ kɛlɛ, i bɛ min ɲini, i bɛ min fɔ, a tɛ minɛ i la. I bɛ min ɲini, i tɛ jaabi. O de y'a to Ala ko ko min wara'ihim barzakh. A ko danbe n'o cɛ ka segin ka na diɲɛ, danbe n'o cɛ. O kɔfɛ, aya in kɔnɔ, Ala y'a yira n na ko ni fiɲɛli kɛra buru la, ni mɔgɔw kununen ye, hadamadenw bɔra u ka kaburuw kɔnɔ ka jɔ kiyama kɛnɛ kan, danbe tɛ mɔgɔ nafa ye. Aw ye kabilabatigiw ye, an ye danbebatigiw ye, an ye karisalakaw de ye. Ni fiɲɛli kɛra buru la, bɛɛ jɔra kiyama kɛnɛ kan, o tɛ foyi ɲa. Wala yurayi walid waladahu wala yalwi alayhi. Bangebaga a mako si t'a den bolo, a tɛ hara ko lajɛ la. Bangebaga mako t'a den bolo, a tɛ hara ko lajɛ la. Den mako si t'a bangebaga bolo, a t'a ko lajɛ la. Muso mako t'a cɛ la, a t'a ko lajɛ la. Cɛ mako t'a ka muso la, a t'a ko lajɛ la. I mako t'i ba la, i t'i ko lajɛ la. Ba mako t'i la, t'i ko lajɛ la yɛrɛ ko lajɛ. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi. Ala ko yawma kama to hadamaden bɛ boli balima ye, wa ummihi, i bɛ boli ba de, wa abihi, i bɛ boli fa de, wa sahibatihi, i bɛ boli muso de. Li kulli imri'in minhum yawma sha'nun yughnihi. Mɔgɔ kelen kelen bɛ kiyama kɛnɛ kan, ko b'i yɛrɛ bolo min bɛ sugu la ka bɔ hadamadenw tɔɔrɔ. Balima, i bolila i fa de, ba kelen ba kelen, i bolila i i bolila i balimakɛ. I boli y'a ye ba kelen fa kelen e bolila i ba ma e bolila i fa ma e bolila i muso ma aw bɛ seku minnu bato olu de bɛ taa jɔ aw ɲɛ ko n ka kalandenw filɛ yan min bɛ boli a balima ye a bɛ boli a ba ye a bɛ boli a fa ye a bɛ boli a den ye a bɛ boli a muso ye o de bɛ taa jɔ kalanden ye kiyama hali kabila in yɛrɛ seku yɛrɛ a ka kabila mɔgɔw yɛrɛ dɛ kabila t'a n'u cɛ ni kiyama kɛnɛ jɔra kabila t'a ayiwa danbe t'a n'a ka kabila mɔgɔw yɛrɛ cɛ janko kalanden faman rajahat hasanatuhu aya in kɔnɔ ala ko ni mɔgɔ min ka baara ɲumanw gafe baara ɲuman minjani giriyara ala k'olu tigilamɔgɔw de ye niyɔrɔ sɔrɔbagaw ye olu de kisibagaw ye ni mɔgɔ min ka baara jugu ni o minjani de giriyara olu de pɛrɛdila pɛrɛdi min n'a tɛ se ka récupérer jahanaba tasuma mun ɲɛdaw cɛ ala k'u dɔgɔya fana u ye kafiriya min kɛ diɲɛ kɔnɔ u ye junubu ni haramu ko minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ u ye ka koba minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ ni ala kow tɛ ala k'u dɔgɔya n'a yɛrɛ ala b'a f'u ma ayiwa n ye n ka cidenw ci ka na aw ma n ye n ka kitabu jigin aw kan subuha subuha ni ɲagami ɲagami b'aw bolo diɲɛ ko la ne ala y'a bɛɛ wuli ka bɔ yen o jama t'aw bolo o jama t'u bolo yala a dɔw hadamadenw bɛ u bɛ jaabi ni boli yɔrɔ de sɔrɔ nin kuma la ko bɛɛ k'i ta kɛ ko ala na ɲɛnabɔ lahara lahara ala b'o fɔ aw ye a filɛ aya kɔnɔ yan yala ni ala ma cidenw ci ala ye cidenw ci a y'a ka kitabu jigin ka fɛn bɛɛ bange fɛn ɲagamilen fɛn ɲagamilen bɛɛ k'a fɔ kuranna ma al-furqan wa huda suratu Baqara sahru ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wa furqan sahru ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan furqan Qur'an nana ka tiɲɛ in ni nkalon de fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka siriku ni musirikiya ni tawhidi fara k'u bɔ ɲɔgɔn na ka silamɛya ni kafiriya fara k'u bɔ ɲɔgɔn na ka sunna ni bidiya fara k'u bɔ ɲɔgɔn na ka haramu ni halala fara ka bɔ ɲɔgɔn na subuha subuha ni ɲagami ɲagami ko ɲagamilen ko ɲagamilen bɛɛ kuranna nana k'a bɛɛ wuli k'a bɛɛ jɛya de n'a ko bɛɛ ta o kɔfɛ cidenw cilen kɔfɛ kitabu jigilen kɔfɛ ha ko bɛɛ ni hakilina bɛɛ n'i ka faamu bɛɛ k'i ta kɛ ala na ɲɛnabɔ lahara a ɲɛnabɔli ye mun ye lahara bɛɛ jɔlen ala b'a fɔ ni ala min ka cidenw ci aw ma wa min ka kitabu jigin aw kan wa subuha subuha bɛɛ ɲagami ɲagami bɛɛ ɲa bɛɛ wuli a kɛra cogo a ɲɛnabɔli ye nin de a kɛra cogo yala e bɛ se ka fɔ kiyama kɛnɛ kan anw ka jamana ye démocratie jamana de ye an ka jamana ye laïcité de ye minɛ pays laïque de minɛ anw ka jamana ye laada jamana de ye minɛ an ka jamana taabolo ye kan e de bɛ se k'o fɔ kiyama kɛnɛ kan aw bɛ min fɔ yan ko i kana kɛ dictateur ye i ka bɛɛ to a ka hakilina bolo est ce que yomali kiyama dɔw bɛ se ka jɔ kiyama kɛnɛ kan ko ala tɛ y'a f'u ye fɛ ko bɛɛ k'i ta k'i n'a ɲɛnabɔ yan aw bɛ se k'o fɔ ala an ka jamana tun ye démocratie de aw bɛ se k'o fɔ aw an ka jamana tun ye laïcité jamana de pays laïque de aw bɛ se k'o fɔ ala an ka jamana tun ye laada jamana de komi an ka jamana taabolo tun ka ca e bɛ se k'o fɔ kiyama kɛnɛ kan a da t'i la la yatakallamuna illa man adina lahu rahman wa qala sawaba mɔgɔ si tɛ se ka kuma kiyama kɛnɛ kan fo ala yɛrɛ de ka jɛ di na donc balima komi a bɛ komi b'a fɛ kan fɔri ko waati de sera nin aya kelen in kɔnɔ ala ɲɛ siranɲɛbagaw minnu siranna ala ɲɛ k'u janto u yɛrɛ la ni ko ko fɔri ye ko ala ko de don k'a fɔ tan b'a fɔ b'a ɲɛɲini fɔlɔ de ala y'a fɔ wa ciden y'a fɔ wa sarafu salihu b'a kan wa n'o ko ka nin ko in kɛ ten ayi ne tɛ don a la fɔlɔ dɛ n b'a ɲɛɲini dɛ kuranna y'a fɔ wa a bɛ hadisa la wa sanbaw y'a fɔ sarafu salihu b'a kan wa n'olu b'a kan b'a la n'olu t'a kan t'a la mɔgɔ minnu bɛ o cogo la olu baara ɲuman gafew olu de bɛ kiya wa ulaika humul muflihun. Olu ye niyɔrɔ sɔrɔbagaw ye lahara, olu de ye kisibagaw ye lahara. Ciden ko olu de ma firqatu najiya, ko jamakulu kisila, jamakulu min ko qala Allahu qala Rasulullah qala sahaba, firqatu najiya. Ala kan fara olu kan, Ala kan fara olu kan. Diɲɛ watigɛ cogo ɲuman, Ala k'o nɔgɔya n ye an laban ɲɛ. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.